Ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma aw minnu b'an filɛ la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n ka foli ani tanu ni o b'aw bɛɛ lajɛlen ani aw minnu bɛ k'an lajɛ Mifa Production sanfɛ n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ko nin aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na juin kalo tile 3 ka taa se kari don ma juin kalo tile 9 dolo jate la funteni kalo 3nan tile 13 ka taa bila funteni kalo 3nan tile 19 na o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛ don funteni kalo 3nan tile 13 daminɛ na ni bi yɛrɛ tɛnɛn don in a tile 19 o taa bɛn kari don ma doloba min nɔrɔ barikalen don n'o ye mercure hɔku gɔku ale de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira ko mɔgɔ minnu bangena ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye wa ninnu u bɛna kɛ mɔgɔ hakilibatigiw ye mɔgɔ hakili dumanw olu caman bɛ bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ye daganko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Bélier ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw Bélier nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ kamasɔrɔ bɔtaw olu fanga ka ca ka tɛmɛ dontaw kan basigibaliyaw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ɲinifɛnw aw b'a fɛ laɲini minnu ka se ka sabati aw ka wulikajɔw tɛmɛnen minnu kɛla n'a b'a fɛ a laɲiniw ka se ka sabati gɛlɛya bɛ don olu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka waleya nafamaw aw ka se ka olu bila ka don wɛrɛw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min surula mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ la kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma wa faratima ko yɔrɔ bɛ yɔrɔ fan o fan aw ka aw faratima yɔrɔw la n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye dɔw bɛ se ka na dankari aw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu bɛ aw ye aw ka laɲiniw olu bɛna se ka sabati ka bɛn ni dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni wasa ni wulikajɔ ye cogoya min na ni cɛsiri ye cogoya min na aw ka cɛsiri aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye fana kamasɔrɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ tɛnɛn don n'o bɛ bɛn juin kalo tile 3 ma ale ni tarata don n'o bɛ bɛn juin kalo tile 4 ma wagati in kɔnɔna na aw kana saliya aw ka ɲinifɛnw nɔfɛ fiyewu kamasɔrɔ kunkɔrɔtaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ walima layidukan bɛ se ka tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma layidukan ninnu a bɛna a sɔrɔ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ ma wali a layidukan ninnu a bɛ se k'a sɔrɔ fana wagati nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ dalakanw ale ni layidukanw mana tɛmɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw kana aw jigila tigɛ o kuma ninnu ale ni o kumakan ninnu bɛ se ka aw nafa don nataw kɔnɔna na hakilisigi bɛ aw ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw lundi don ale ni mardi don aw k'a ka kosɛbɛw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni o wagati ninnu ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye yɛlɛda caman olu siraw dayɛlɛlen don aw ye jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka mɔgɔkɔrɔw a bɛ se ka aw ka mɔgɔkɔrɔ dɔw fana ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na minnu yeli bɛ se ka kɛ aw ma wasa ye sira jɛlen don ka ɲɛsin aw ma jigitugukow olu ɲɛsinnen don aw ma wa kunkɔrɔta bɛ garisɛgɛko ta fanfɛla la kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mercredi don n'o o bɛ bɛn juin kalo tile 5 ma ale ni jeudi don n'o bɛ bɛn juin kalo tile 6 ma ka taa se jumadon fana ma ni o bɛ bɛn juin kalo tile 7 ma o b'a yira k'a fɔ kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ aw b'a mɔmuso ka ganfuru la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cɛsiriw aw ka cɛsiriw olu aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la aw ka wulikajɔw olu tɛna kɛ fu ye ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ bɔ wagatiw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 22 la
n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na sumaya wale bɛna na don aw ka ko la kamasɔrɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni teliya ye cogoya minnu na a b'a fɛ aw ka waleyaw ka se ka sabati teliya la cogoya minnu na nka aw kana saliya aw ka waleyaw olu bɛna na se ka sira sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye kamasɔrɔ ni aw saliyala aw ka wulikajɔw la i bɛna ye dɔgɔkun laban yɔrɔ olu bɛna lagosi aw bolo kamasɔrɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ samedi don n'o bɛ bɛn juin kalo tile 8 ma ale ni dimanche don n'o bɛ bɛn juin kalo tile 9 ma o b'a yira k'a fɔ ni aw ma saliya fiyewu na aw ma aw jigila misɛnya fiyewu dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw ye sɛgɛn minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ na a bɛna se ka olu jaabi sɔrɔ wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun kɔnɔna na dontaw olu fanga ka bon dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de la nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw aw bɛna musaka minnu bɔ a bɛ se ka olu musakaw falenw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati o b'a yira k'a fɔ aw bɛna musaka min bɔ dɔgɔkun daminɛ na a bɛ tila ka olu ɲɔgɔnnaw sɔrɔ tuguni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka mɔgɔninfin i bɛ ko o ko kɛ i ka hakili to i ka musaka bɔto kɛcogoya la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma wasaw olu tɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw ka kɛnɛya sira la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina miiri caman olu bɛna aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw fɛ ko kow bɛna na tɛmɛ nɔgɔya la cogoya min na aw bolo dɔgɔkun kɔnɔna na dɔgɔkun bɛna se ka gɛlɛya aw bolo kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ basigiw ale ni hakilina ɲumanw ka se ka miiri aw ka wagati nata ko olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na olu bɛ se ka sabati aw bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni aw ko ko aw bɛ mɔgɔw jagoya ka taa aw ɲɛna sira fɛ fana aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka bolosi aw yɛrɛ ɲɛna o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka ko cun ka bɛrɛ bɛn ni aw yɛrɛ ye o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka bɔda di aw ma layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o layidukan siraw o dusukasi bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma wa mɔgɔ minnu bɛna na se aw ma juruko ta fanfɛla la aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ aw bɛna juru minnu don olu saraliw olu bɛ se ka gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw samiya kalo 3nan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la kosɛbɛ kamasɔrɔ layidukanw olu caman bɛna ta aw ye wariko ta fanfɛla la nka layidukan ninnu tɛna na bɔ a sira ma a b'a yira k'a fɔ aw k'aw ka musaka bɔtaw aw k'u jateminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ aw ka hakilinako olu ka ca kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na degun olu bɛ aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka se ka jateminɛw k'olu fara aw boloda la ale ni aw bɛ se ka miiri cogoya minnu na wagati nataw kɔnɔna na ka se ka ko sigi sen kan ka se ka sɔrɔw kɛ ale ni ka se k'aw ka waleyaw sabati aw bɛ se ka nin dɔgɔkun in kɛ o jateminɛw la o la dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ aw ka kibaruyaw aw ye jateminɛ minnu kɛ aw bɛ se ka wasa sɔrɔ olu la n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ aw ka dépense wagati ye kamasɔrɔ bɔtaw olu fanga bɛ se ka caya ka tɛmɛ dontaw kan ni fɛn min surala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu ma sinsin dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw balanso nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛmabaliyaw olu b'aw ka ko la aw bɛna aw firifiri cogoya cogoya dɔgɔkun bɛ se ka tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo cogoya min na nka i bɛna ye dɔgɔkun tɛna tɛmɛ nɔgɔya la aw bolo ten kamasɔrɔ wulikajɔw minnu ni aw bɛna a ta aw fɛ aw bɛna jaabi minnu sɔrɔ a la gɛlɛya bɛ se ka don olu la nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye aw tulokɔrɔ kuma dumanw olu caman bɛna na fɔ aw ye nka yɛlɛmabaliyaw olu bɛ aw ka kow kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ bɔtaw olu fanga ka bon ka tɛmɛ dontaw kan jigiya siraw olu b'a nɔ na kamasɔrɔ jigiya kuma minnu bɛna na fɔ aw ye aw bɛ se ka aw jigi da o jigiya walew kan don nataw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Scorpion dibiso denw Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛlɛw aw ka aw kɔlɔsi o la kosɛbɛ kamasɔrɔ ni aw ye mankan sɔrɔ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka taa ka aw bolo da ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa jan caman olu dalen don aw ye janfa walew olu caman de kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu caman tɛ aw ni kamasɔrɔ olu b'a fɛ ka aw dɔn ka tila ka na lagosi walew k'olu ta ka aw sɛgɛrɛ don nataw kɔnɔna na mɔgɔ bɛ gɛrɛ aw la aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko kɛ cogoya la wa ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana aw ka kungo k'a fɔ yɔrɔ caya aw kana ka kungo fɔ yɔrɔ caya o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se k'aw ka kungo yɛrɛ fana tɔ gɛlɛya bɔta o de fanga ka bon ka tɛmɛ donta kan yɛrɛkɛli walew olu b'a fɔ ko la k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire sirasodenw Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun duman ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ balinako aw bɛ se ka na olu sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ma sigi ni fɛn minnu ye o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka ko ni aw yɛrɛ ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana aw kungo fɔ yɔrɔw caya fariganw olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw olu fana ma barika ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen aw ka se ka olu bila ka don nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na mɔgɔ minnu bitigi b'u bolo ale ni feerekɛyɔrɔ b'u bolo ka se k'u hakili to u ka feerekɛyɔrɔw la ka se k'u a yɔrɔ lakana ka ɲɛ kosɛbɛ n'o tɛ binganni walew olu bɛ se ka ta ka ni mɔgɔ ninnu sɛgɛrɛ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma Capricorne masasodenw fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu caman ɲɛsinen don aw ma mɔgɔw ka bonyaw olu bɛ aw kan n'i ye aw kɛlen ka dɔgɔyama min sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ la aw ka ko ka di mɔgɔw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw kana fɔ k'a bɛ mɔgɔw jagoya ka taa aw ɲɛna siraw fana fɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye aw ɲumankɛtɔlama o bɛ se ka kɛ juguya ye ka ɲɛsin aw ma aw ka jateminɛw k'olu banban ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la wa dontaw o de fanga ka bon ka tɛmɛ bɔtaw kan kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma Verseau jigiso denw fonɛnɛ kalo 2nan denw Verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigibaliyaw olu bɛ aw ka ko la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa miiriya jugu olu caman kun dalen don aw kan aw bɛna miiri cogoya minnu na olu yɛrɛ de bɛ se ka kɛ o miiriya cogo ninnu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dekun ale ni dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni force min ye aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni fanga min ye aw bɛna dɔgɔkun daminɛ ni wulikajɔ min ye aw kana kini filɛ aw kana numan filɛ aw ka se ka aw to o cogoya la ten k'aw ka baara kɛ i bɛna ye jigiya siraw olu bɛ se ka sabati k'aw to o kɔnɔ garisɛgɛ siraw olu na se ka sabati k'aw to o kɔnɔ n'o tɛ ni aw ye sira fila tagama daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo o b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko la aw ka se ka ɲɛkile aw ka baaraw ma aw ka objectifu aw ka se ka ɲɛkile olu ma i bɛna ye aw ka ɲinifɛnw olu bɛna kɛ sɔrɔfɛnw ye ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye hali n'a sɔrɔla bɔtaw olu fanga ka ca aw bɛna musaka minnu bɔ aw bɛna tila ka aw tɛgɛ da o musaka ɲɔgɔn kan don nataw kɔnɔna na n'a sera aw ka ko kɛcogoya la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun juguman ye ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na kana bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wasaw ale ni wulikajɔw olu bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ de bɛ se ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan ni aw ka kow bɛna ɲɛ kamasɔrɔ ni aw ye aw ka ko bila mɔgɔ wɛrɛw ma i bɛna ye sumaya walew olu bɛ se ka don aw ka ko la nka n'aw yɛrɛ ye sabara don aw sen na aw ka laɲiniw nɔfɛ i bɛna ye aw bɛna tɛgɛ da a bɛɛ lajɛlen kan walima aw bɛna jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kunnafoni ɲumanw sɔrɔ o la min bɛ se ka aw jigi sigi o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ ko o ko kɛ
aw k'a kɛ ni aw yɛrɛ ka wulikajɔw olu de bɛ se ka aw nafa ka tɛmɛ mɔgɔ wɛrɛw ka wulikajɔw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. O b'a yira k'a fɔ kunkɔrɔta siraw olu bɛ aw ye ni aw sera ka kow kɛcogoya la n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wa farigan bɛ mɔgɔ minnu na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu ka fariganw olu fiɲɛw bɛna bɔ olu bɛ se ka na lafiyaw sɔrɔ ka fariganw kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na juin kalo tile 3 ka taa bila karidon na juin kalo tile 9 wagati o b'a yira k'a fɔ an bɛ ngɔku mɔgɔw ka wagati de kɔnɔna na n'o ye funteni kalo 3nan ye ka se ka aw ladɔnniya samiya o ma se fɔlɔ kamasɔrɔ dɔɔni a bɛ ka gɛrɛ an bɛ funteni kalo 3nan na ka ban samiya tɔ ma jan bilen nka samiya ma se fɔlɔ san minnu bɛna na nin wagati ninnu kɔnɔna na olu tɛ samiya sanw ye ka se ka bɛɛ lajɛlen kunnafoniya ten aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka samiya don don dɔ a bɛ don don min yɛrɛ n'i ye i sɔgɔlen to a na samiya bɛ don don min yɛrɛ an b'a don don yɛrɛ fɔ aw ye i yɛrɛ bɛna ye a don san nacogo ni don si san nacogo aw tɛna kɛ kelen ye nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la ni aw mɔgɔ minnu mago b'a la ka se ka aw ka kibaruyaw dɔn dolo sira kan ka se i ka baarakɛtaw ka se ka olu dɔn a ka ca la n'i y'o olu fana ta o siraw fana ta ala b'i dɛmɛ o kan wa i b'i ka nafa sɔrɔ o de kɔnɔna na ale ni bana minnu bɛna na i sɛgɛn i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ale ni i kan ka saraka minnu bɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i bɛna se ka olu faamu ni i mago b'o la i bɛ se ka an wele nimero la walima i bɛ se ka message ci an ma WhatsApp kan walima i bɛ se ka message ci an ma WhatsApp kan 73 35 28 89 ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka Mali diya.